Alifa communication jabarani filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka jabarani so mandi kɛnɛ kan ni aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen. An ka finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ ni o ye état major général ye ale ko k'a b'a da diɲɛ mɔgɔ tulo kan. Tarata don janvier kalo tile 2 san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen kɔ ni miniti 15 ye. Min ye Banbanci wale tigilamɔgɔ dɔw ye Menakakaw fɛ u y'a ɲini ka Banbanci bingani wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Nka ala ni an ka finitigilakaw ka cɛsiri barika la u sera ka dankari u ka ni Banbanci wale ninnu na. Wa fana min ye u dagayɔrɔw ye u ye o dagayɔrɔ ninnu ci. Wa min ye Banbanci wale maa 3 ye u ye olu ninkɛnɛ karaba. An b'a fɔ ko ala ka se di an ka finitigilakaw ma halisa Banbanci wale kɛlɛli la. N'an bɔra an bɛ taa Kidalikaw fɛ min ye commissaire divisionnaire Mamadou S Doumbia ale ni a ka cɛdenw ye tɛgɛ kɛ mugujugu dɔw fo ka taga se maramafɛn caman ma. Maramafɛn min tun min ye Banbanci wale tigilamɔgɔw ye n'u tun bɛ ka baara kɛ n'a ye u ye olu minɛ. Nin baara in yɛrɛ sera ka kɛ ala ni dugudenw yɛrɛ ka dɛmɛ sababuya la. Wa u ko k'u bɛ dugudenw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la. Wa k'u b'a ɲini u fɛ halisa u ka u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la ko n'o kɛra min ye basigi ye ko bɛna Kidali dugu kɔnɔna la wa ko olu b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ka Kidali dugudenw an'u bolofɛnw lakana hɛrɛ ni baden kɔnɔna la. An ka sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna la an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛya kow ɲɛnabɔli ma ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ye ale ni a cakɛɲɔgɔn dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye INPS o ɲɛmɔgɔ ye Usman Karim Kulibali ani maa caman olu wulila ka se an ka kɛnɛyasow la yaasa ka u ɲɛda kɛnɛya baarakɛlaw kan ani banabagatɔ minnu bɛ ka nɔgɔya da kɛ u ye. Wa a ka nin taama in kɔnɔna la a taara Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso dɔw fo ka taga se Kati dɔgɔtɔrɔso dɔw ma. A ka tagama kuncɛnin na a ye muso dɔ bɛ ale jiginna ka bɛn janvier kalo tile fɔlɔ ma a ye lajɛli kɛ fɛn di o ma min ye muso ni nisɔndiya kosɛbɛ. Wa a ka tagama ni kuncɛli la a ye a yira ko a nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ sabula a ye min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u bɛ ka baara kɛ cogoya min na. Wa fana ko a b'a ɲini ala fɛ ala kana ni basigi ani bɛn ni kelenya ye an ka ba Maliba kɔnɔna la malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ko a b'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo minnu ye a dɛmɛ nin taama nin na. An ka jamanakuntigi colonel Asimu Goyita ale ye hakilina ta ko min ye malidenw ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka sigi ka fɔ kɛ damu ye ko yaasa an bɛ se ka bɛn cogoya min na fɔ la. Nka min ye maa minnu tun bɛ san 2015 accord d'Alger signeli kɛnɛ kan ni o ye surakaw ye olu ye a yira ko olu tɛ sɔn ni hakilina in ma bi u tɛna sɔn sini. Wa u y'a yira fana ko ni an ka jamanakuntigiw ye nin hakilina in waleya ko kɔlɔlɔba bɛna bɔ a kɔ la wa ko olu tɛna ye a kɛnɛ kan fana. Alamisa don janvier kalo tile 4 san 2023 min ye an ka finitigilakaw ye u ye kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ n'an b'a fɔ olu ma ko drone. Kɛnɛ in kan min ye an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ye ale tun bɛ yen nɔ fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka lakanako ɲɛnabɔli ma colonel Sadio Kamara ani CNT o ɲɛmɔgɔ Maliki Diaw fo ka taga se an ka premier ministre Dr Choguel Kogala Mayiga ani maa caman wɛrɛ tun bɛ yen. Wa kɛnɛ in kan min ye colonel Sadio Kamara ye a ye kuma ta. A ko maliden bɛɛ lajɛlen kan ka i disi gosi bi na ni transition ye sabula kabini ni u nana u ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye ba Maliba ye cogoya min na a ka se ka taga ɲɛfɛ min ye an ka finitigilakaw ye u bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na kɛlɛkɛyɔrɔ la. Wa ko a b'a ɲini fɛnɛ Banbanci wale tigilamɔgɔ minnu bɛ yen ko u ka nin baara nin dabila ko u kana an ka sigi ka fɔ kɛ damu ye sabu an bɛɛ de ye maliden ye. Wa ko a b'a ɲini ala fɛ ala ka se ni fanga di an ka finitigilakaw ma halisa yaasa u bɛ se cogoya min na ka se sɔrɔ Banbanci wale tigilamɔgɔw kan ko ala ka basigi sabati ba Maliba kɔnɔna la. N'an bɔra an bɛ taa an songokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Utangun na alamisa don janvier kalo tile 4 san 2024
min ye an songo sifinnaka maa 2 ye u ye Bamaci wale tigilamɔgɔw ye tɛgɛ kɛ u la ka taga ni u ye wa u ta yɔrɔ kelen ma se ka dɔn nin wagati na. Halisa ɲininiw bɛ sen na yaasa u bɛ se ka ye cogoya min na. Arabadon janvier kalo tile 3 san 2024 Masinakaw fɛ Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛlan dugu kɔnɔna la binganikɛlaw wulila ka taa bingani wale ta ka ɲɛsin u ma. U taara ni u ka kalanfa maa 2 ye ni kelen ale ye Cɛlan ɔkɔliso directeur ye wa u ma dan o dɔrɔn ma. U ye u ka balow bɛ bila yɔrɔ min na n'an b'a fɔ o ma ko grenier u ye tasuma kɛ olu la. U ye muso dɔ jogi wa min ye denyɛrɛnin dɔ ni ale bɛ kalo 1 na u ye o fana jeni. An bɛ Ala deli Ala ka maa minnu ɲɛma tununa bingani wale kɛbaga ninnu fɛ Ala ka u don u somɔgɔw garisigɛ la. Minnu yɛrɛ ni tora la Ala ka hinɛ u la Ala ka yen fɛ o ma ni yan ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkinakaw fɛ Burkina fintigilakaw olu ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn caman na ni o ye cannabis fo ka taga se drogue ma ani fana min ye furaw ye minnu feereli ma daga u ye tɛgɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na wa o kɔfɛ fana sikanamɔgɔ maa dɔw bɛ u ye tɛgɛ kɛ o la minnu ka baara a yirala ko minnu ka baara bɛnnen bɛ drogue ladonni ani a feereli ma Burkina jamana kɔnɔna la. U ye tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na yaasa u ni ɲangili min ka kan ka o bere da u kan. Tarataro janvier kalo tile 2 san 2023 Nigerkaw fɛ min ye Faransi ye u ye u ka lasigidenso datugu yen nɔ ko fo ni yamariya kura bɔra wagati min na ka bɔ u ka ɲɛmaayaso yɔrɔ ko u bɛ sɔrɔ ka a dayɛlɛ ko wa u bɛna u ka baara tɔ laban parikaw fɛ yen nɔ. Ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la. Ni Ala ma aw ni ne ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.